agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola ka nisoja mogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu sigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kunafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u be dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout n'aw bi fɛ k'aw sendo an ka nin jeu na a ka nɔgɔn aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni dɔrɔmɛ 120 dɔrɔn ye aw garizigɛ bɛ se ka fara ci wa aw ka sɔrɔta dɔgɔmani o ye sefa wari 20 de e ma dɔn o ka di aw kana communiquer walasa ka 20 caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka ticket ta fo ticket 20 a ka nɔgɔn jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefonu na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se k'aw ka fête de fin d'année u diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun warata de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera
Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. زخرهم دايما مجدد Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakula walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe on fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jazene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibande ga juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 mbalmake ibe ga fen fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. Nere nga kalanke. Mais amlo ko tu connais ça. Ah, on mettait EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. Kibaru telimo nama foma brevu ale kene ni o sigito ye nga bishuina amna ke fanfly kuna foni fanflana amoke garalo sirako aleka mi ye ben goro sangari ale na kanga ma welele bi ka keni garalo ale sirako ye ale jado ta garalo siraka ana puma oka
nka yan'o cɛ sa an b'a fɔ n ko sɔgɔmada in na keba an da donna min na o ye kalanko a kɔlɔlɔ min bɛ ka boli an kan. Mali minisiri kɔrɔ dɔ ko k'ale san 7 kɛ minisiriya la ko mɔgɔw tun tɛ ale ka baarakɛyɔrɔ la min bɛ se ka phrase kelen sɛbɛn. O kɔrɔ ko kalanko gɛlɛya a ko kɔni bɔra dugu la. An y'a fɔ a ɲɛna fana sɔgɔmada in na fana k'a jira k'a fɔ min ye archéologue sɔrɔdasiw ka doni archéologue kɔnɔna na ka archéologue minɛ wolomasiri tabaw fɛ o san 1 o ye bi ye. O b'a to sa an ka taasibila kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma n'o ye Zetia Askia maaw ye olu mun sera ka wuli ka jɔ in kɛ min ye Kidal minɛli hukumu kɔnɔna na sa ANEFIF ale de kɔni kɛra Zetia Askia ale ka taga wɔrɔ fɔlɔ ye ntɛnɛn don octobre kalo tile 2 san 2023 u ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka ANEFIF ale de minɛ. Zetia Askia kɛlen ka o kɛ min ye jan 3 o de dara u ye yan'u ka don ANEFIF dugu kɔnɔna na octobre kalo tile 7 min ye novembre kalo tile 9 fana ye u sera ka wuli ka jɔ kɛ sa k'u kunda min ye ANEFIF kan. O fana sira kan a yira sa k'a fɔ ko degun camanba tun bɛ u ɲɛ bamanci wale ni wale kɛbaw kɔni kun kɛlen don ka dugujukɔrɔ muguw caman don nka min ye kalo tile 20 ye sa nɛgɛ kanɲɛ 12 waati ka taa se a kanɲɛ 15 ma kilomɛtiri 5 ka taa se 7 ma u tɛmɛnen kɔ Kidali la sa u taara bɔ jan dɔ fana kan tuguni min ye bamanci wale kɛbaw ye u tun ye jan dɔ da u ɲɛ tile damadɔ sa u kɛlen ka se ka o janw bɛɛ lajɛlen kɔ sago tuma min na u ka sɔrɔ ka u kundali daminɛ dɔɔni fo ka taa don Kidali ale yɛrɛ kɔnɔna na min ye novembre kalo tile 14 o de la sa a sera k'a fɔ ko MINUSMA kan ale sɔrɔla k'ale bɛɛ lajɛlen lamini ani ka Kidali dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen lamini. Menakakaw olu fana ka maaw caman nisɔndiyalen kun don nin tile 2 in na bamanci wale n'u ka wale kɛba kɔkɔlen belebeleba bolo sera ka da ka wolomasiri tabaw fɛ wolomasiri taba minnu ni olu ka cɛsiri n'u ka timinandiya n'u ka wulikajɔw bɛ sen na bi a yirala sa k'a fɔ ko min ye siganamaa dɔ Bamako ya an ka pankuru sɔrɔdasiw ka pankuru bɛ yɔrɔ min na n'o o ye base 101 kɔnɔna ye bamanci wale dɔ kɔni kun k'a bɛ don yen nka min ye finitigilaka mun bɛ da la sa olu sera ka tɛgɛ kɛ kamalen in na k'a minɛ k'a fɔsɔ minɛn minnu b'a bolo k'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ kelen ka sɔrɔ sa k'a lajɛ a bɔra min a tun b'a fɛ ka mun kɛ mun dabaliya b'a bolo min ye vigile kɔni ye o sera ka faamuyali kɛ wolomasiri tabaw sa k'u b'a ɲini maa o maa n'i ye sɔrɔdasi ye n'i bɛ jɔyɔrɔ la nin waati in na i ye polisi ye i ye finitigi ye nin waati in na an ka hakili to an yɛrɛ la san laban labɛnw bɛ sen na nka min ye jugu ye a dan tɛ dɛ a b'a ka baaraw la a b'a ka wulikajɔw la bi ala y'a to min ye base 101 da la Senu wolomasiri taba minnu bɛ yen olu ye lakɔlɔsili kɛ ka sɔmi nin cɛ in na k'ale minɛ minɛnw caman olu yera a bolo n'ala sɔnna a ma sa an na tila ka segin nin kibaruya in ka sini wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ko min ye wulikajɔ o kɛra armée mɔgɔw fɛ Lere ale marabolo kɔnɔna na kilomɛtiri 27 Lere ale worodugu yan fan fɛ min ye bamanci wale n'u ka wale kɛba 2 kɔni u sera ka olu bɔ baara la pewu marafa mun tun b'u bolo n'o ye pistolet ye mitrailleuse moto ale ni u ka arajo TYT u y'o fana sɔrɔ u bolo min ye Baɲangara ale kɔnɔna na siganama dɔ min bɛ lakɔlɔsili kɛ ka kibaruya di bamanci wale n'u ka wale kɛbaw ma u sera k'u tɛgɛ da o fana kan moto o 5 tun b'a bolo min ye u ka jɔlɔkɔ janba ninnu ye o fana dɔ tun b'a bolo saki kelen b'a bolo o kun falen no telefɔni baden na bamanci wale n'u ka wale kɛba minnu ye 5 don fiɲɛ na ka taa sa olu ka bololaminɛw olu caman tun b'a bolo min ye T-Site ye ale fana kilomɛtiri 20 ka taa ale kɔrɔyan fan fɛ fana a yera sa k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ lakɔlɔsili kɛ ka kibaruya di bamanci wale n'u ka wale kɛbaw ma tɛgɛ sera ka da o maa kelen kan yen o maa kelen min fana minɛna moto 2 sɔrɔla o kɔ k'o jeni marafa n'o ye PMI ye o fana sɔrɔla min ye a kisɛ forokow ye ka taa se arajo ma sa saki kelen tun bɛ a bolo mun falen no tewu furaw fan sugu bɛɛ lajɛlen na nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛmɛnen ni miniti 16 ye kunkan kun bɔra kunungo maa minnu bɛ n'olu bɛ sira da maaw ɲɛ Gao ni Seware ni ɲɔgɔn cɛ wolomasiri tabaw sera ka u bolo da maa 2 ka a la k'olu di gendarmelakaw ma moto kelen sɔrɔla ye minɛn marifa min bɛ n'o ye PMI ye ka taa se chargeur ma olu n'u cartouches bɛɛ lajɛlen sera ka minɛ wolomasiri tabaw fɛ min ye chef d'état-major ye
ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilila tigɛ olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw o kɛkun ye maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min wolomasiri tabaw ka gun ka hali bi wulikajɔ kɛlen don sidabana ale bɛ se ka kunbɛn cogo min na min ye maaw olu minnu bɛ n'olu ye sɔrɔdasiw ye olu yɛrɛ fana bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la cogo min na fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sa yaasa ka se ka nin banajuguba in kunbɛn sɔrɔdasilakaw kalan kɛra olu kunna o ko ta nasira fɛ CNT ale ka kalo 3 baara banna pewu jamana kɔnɔna na sara musaka min kan ka sigi sen kan u y'o o ta sariya misɛnnin caman ale ni sariya sunba kura lawaleyali sɛbɛnw caman fana tara min ye ka sɛbɛn di gouvernement ma yanni CNT ka na ka bɔ a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u ka se ka baaraw kɛ u y'o fana baara kɛ kunu UEMOA minisiriw olu tun bɛ lajɛ la an ka jamana kɔnɔ jamana 8 minnu bɛ UEMOA la Benin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali, Niger, Senegal ani Togo olu minisiriw kɔni tun bɛ ɲɔgɔn ye la an fɛ yan kunu ni kunna sini baara bɛ tali kɛ sa waati o waati u bɛ ɲɔgɔn lajɛ min kɛ san kɔnɔ kalo 3 laban in Bamako de taara sa ko ka na o kɛ sabula bɔbɔ ɲɔgɔnkɔrɔ don bɛɛ lajɛlen bɛna sa ka na kibaruyaw di baara minnu kan ka boloda UEMOA yɛrɛ fɛ san nataw la fɛɛrɛ minnu tigɛlen don juruko ni baaraw kɛcogo bɛɛ lajɛlen na yiriwali ko k'olu bɛɛ lajɛlen kiimɛn an ka jamana kɔnɔ ni Ala sɔnna ma sini CNJ a ɲɛmaa kura bɛna sɔrɔ maa 8 de tun y'i kanbɔ CNJ ale ɲɛmaaya nɔfɛ maa 5 olu ka sɛbɛn filila kɛrɛfɛ ko olu man ɲi 3 minnu taara sa n'olu bɛna kɛ cɛbɔ ye sini o ye Seku Danbele ye 2nan o ye Moribo Keyita ye 3nan o ye Sori Ibrahima Sise ye bisa yaasa ka se k'a fɔ n'u ye CNJ ɲɛmaaya sɔrɔ u bɛna baara minnu kɛ u y'o ɲɛfɔ minisiri ɲɛna ani délégué minnu nalen don Zein CNJ ɲɛmaa ale bɛ sigi cogo min tɔnden tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sigi o sigicogoya kelen na fana fo ka taa ban ni maa min nana k'a fɔ k'i gagné k'i ka bureau liste b'i bolo sariyaw falenna président bɛ eli membre tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ eli fo ka taa kun fo k'e t'a sago sɔrɔ nin na koyi bi candidat u taara yira déléguéw la u k'u fɛla fɔ u ɲɛna délégué bɛɛ tun bɛ yen ministre tun bɛ yen baara kɛcogo yɛlɛmana pewu nka CNJ ye CNJ de ye dɛ CNJ do dɛ n'a bɔra CNJ la Falaye ko dɔ bɛ yen a ka di maa la nka a degun dɔ bɛ yen o b'i sɛgɛn fana ba falen do bi jɛgɛ ka ca jɛgɛ ko jɛgɛ caya ko jugu fɛ bozow ko fo jɛgɛ dɔ b'u dogo bi sa awɔ yɔrɔ kɔni o man di dɛ donc jɛgɛw k'u caman bɛ yen bi u bɛ ka t'u dogo ji nɔgɔlenw don quoi ji ɲɛnamaw tɛ parce que ji minnu don u tɛ b'u nɔ na bon ba bolo dɔ bɛ taa ka u to ji bɛ woyo ka bɔ tiɲɛ yɛrɛ la jɛgɛ bɛ ba kɔnɔ bi han nka a ta ko n'a na ko n'a taa ni ka segin kow sinon sugu caman bɛ yen bi jamana kɔnɔna na jɛgɛ sɔngɔ a jiginna yen kosɛbɛ Aki ale ni UNICEF y'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye UNICEF ka baara belebeleba minnu bɛ kunnafonidiko ta nasira fɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw taw ma Aki k'i janto o la kosɛbɛ o b'a yira sa k'a fɔ ko don nataw la Aki na ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye baara min n'u ye bolonɔbila kɛ a ko la olu bɛ se cogo min na ka UNICEF ka baara kelenw u ka kuntilennaw k'olu kɛ u taabolo ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye ko min sigilen filɛ sen kan nin ye UNICEF fɛ o bɛna fisaya kosɛbɛ kunnafonidilaw olu n'u hakili to denmisɛnw olu ka taabolow la san damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ min ye Orange Mali ye ale kun tigɛlen don tɔnkakaw fɛ yen tɔnka ale bɛ Gundam cercle kɔnɔna na min ye Orange Mali ye ko a nana yen tile 2 in na maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni nin ye tare y'u bolo u bɛ ka dugawu kɛ sa min ye Orange ye ayiwa a filɛ ka nali min kɛ nin ye a ka kɛ ko mɛnta ye Zen na nka mɛbaliya Falaye basigibaliya don bamanciwale kɛbaaw ɲɛ tana ye fɛnw ye ka kɛ ni jaabiw bɔli ye jaabi mun n'o tun bɔra sa k'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi y'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn mun bɛ yen n'o b'a yira k'a fɔ ko dugu ale bɔlɔnbaw a bɔlɔnbɔlɔnniw min ye kalansobaw ye n'o ye Bamako ye o tɔgɔ dara an ka maabaw la dɔw tun ye kunnafonidi kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye Brière Lili ye k'o ye maa min n'a y'i fasa ja kosɛbɛ koyi tubabulaka kun do sa k'a kɔni kun banna pewu ka to Mali yɛrɛ kɔnɔ a fɔ Moribo Keyita y'a don a ka gouvernement na k'a kɛ kɛnɛya minisiri ye ko munna k'u y'o tɔgɔ bɔ bɔlɔn dɔ la k'o da maa wɛrɛ la maa minnu ye baara in kɛ n'o bɛ minisiriso ka yamaruya kɔnɔna na u ko Brière Lili kelenw tɛ han
Docteur Jean-Briel Lelil san 1900 tan ani saba ka taa se san 1900 ani 93 ma ko o min n'an b'o dɔn ko o tɛ dɛ ko yɔrɔ in kun tɔgɔ dalen don maa min na ko o ye u b'a fɔ de ko Iri Brière de Lille. Brière de Lille Amara a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ dafalen filɛ nin ye Général Louis Alexandre Esprit Gaston Brière de Lille. Faransi ka kɛlɛbolotigi de kun don san 1827 ka se san 1896 ma ale de kun ye Faransi ka kɛlɛbolotigiw ye ka ɲɛsin Faransi ni Chinois olu ka kɛlɛ ma min ye Faransi kɛlen ka farafinna anw fanfɛ bolo minɛ u ka gouverneur de kun don Sénégalikaw fɛ yen wa fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la kun sigilen don Saint-Louis kaw fɛ yen n'i y'a jateminɛ bi farafinna bɔlɔ ni kin caman tɔgɔ dalen don a la u b'a fɔ dɔrɔn ko Iri Brière de Lille. Donc ko a n'anw ka Brière de Lille ko kelenw tɛ maaw tun ɲɛna k'a fɔ ko o tɔgɔ de bɔra a la ko ayi général ale tɔgɔ don o kibaruya bɔra ministre min bɛ seko ni dɔnko yɔrɔ ka kɛ ni waleya in ye sabula a kuma a kun cayara kosɛbɛ. Falaye ko pankurutigi kɛnɛ ko sini ni ala sɔnna a ma min ye baara fila bɛna na taa kɛ ye tour de contrôle ale birigiden fɔlɔ o bɛna na taa sigi yɔrɔ min fana bɛ yen n'o bɛ tasuma matarafa ka se ka tasuma jeniw ni tasuma ka fɛnw kana bali o fana kurunbɔ karili bɛna na kɛ sini nin baaraba fila bɛɛ lajɛlen o bɛna na kɛ premier ministre ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye ASECNA ye ale ka laɲini ye nin ye sabula olu de tun y'a jira k'a fɔ u ka lajɛ 73 na Wagadugukaw fɛ yen ko Bamako jɔyɔrɔ bɛ cogo min bi pankuruko la farafinna an fanfɛ bolo fɛ fo tuuru belebeleba ka kɛ yan CFA wari miliyari 30 o de bɛna na don baara in na kalo 30 fana kɔnɔna na baara in kan ka kɛ n'a kɛra Falaye n'i y'i pan dɔrɔn on sont descendus ici o kɔrɔ an yɛrɛ fana bɛ sɔn ka dɔ fara an ka pisi kan han donc baara mun don a baara o de kɔni biriki wele fɔlɔ o bɛna na da sini sibikaw fɛ yen min ye lujuratɔw ye donbolokɛlaw olu ye jamanakuntigi fɛ ale ka ɲɔgɔn dɛmɛ a n'a ka musaka ko in humu kɔnɔna na min ye sibi lujuratɔw kɔni u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ sabula moto o dira u ma a n'a kasiki ka taa fara katakatanin kan o kurakura fana o fana dira dɔw ma Falaye min ye kɔkan kibaruyaw la Burukina jamanakuntigi kɔrɔ in dɔgɔ ye di dɛ min bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ale a kun bɔra n kɔnɔ de Blaise ale balimakɛ n'o ye François Compaoré o de bɔra Faransi ka na bɔ Blaise ye Blaise fari man di a la Falaye k'a bɛ segin ka taa Faransi ko visa tɛ d'a ma yan dɛ a bɛ Ado fɛ yen a nana k'a nana balimakɛ lajɛ ka nɔgɔya da k'o ye k'a bɛ i kɔ segin ko ka taa a bɛ ka visa ɲini halisa ale dun kɛ b'a kɔ Burukina dɛ a tɔgɔ bɛ ko caman na Burukina kɛ b'a kɔ Sirikaw fɛ yen Amadu Al-Sharag ni ale y'u ka jamana ɲɛmaa ye k'a ni lamɛrikaw ye ɲɔgɔn ye han a yɛrɛ ye aw ka jadisi dilegiba in bila sisan a bɛ k'i bomosi di ka costume don daminɛ a fana bɛna na kɛ démocrate ya CAN n'o ye CHAN ye min kan ka taa ni ala sɔnna a ma Mali ale ni Mauritanie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mauritanie stade olympique de Nouakchott kɔnɔna na tako filanan hukumu kɔnɔna na ni minnu sera ka se sɔrɔ sa ko olu tɛna ye Jakarija kɛnɛ kan wa ndolata in a kɔmasegi o kan ka kɛ anw yɛrɛ fɛ yan décembre kalo tile 29 o la sa an bɛ se k'a fɔ ko Mali ale kan k'i jija sa ka ninnu sen bɔ a la sa 26 mars kɔnɔna na yan yaasa ka se ka taga tako filanan ale kɛnɛ kan Falaye an bɛ te fan fɛ sisan min ye Garalo ye an t'a kuma caya koyi an bɛ kuma di Bɛnikɔrɔ Sangare ma Bɛnikɔrɔ yɛrɛ y'an ka invité bi su in na min ye Garalo sirako ye ale taara ja minnu ta ye an ka jɛ ka olu lajɛ.
L'association de la commune de Garalo, on est à Laouli au niveau de Bamako, pour qu'au moins, on ait Tamasranka, Katura Amou de vous. Parce qu'en fait, les femmes sont sama en a Chamambe Tiensrala. Bon, ou peut aller mouiller pour qu'on free. Au Chamambe Tiensrala. Parce que ça tient le carrément. Bon, maintenant, il y a la Oulissa, Kafarajonga. Anga, Assomo, la donne, pour qu'on se ka bara doka uyere bim se ka nya uma u ka fena bola kata u ka nafa sorola donc uyere ma demande fa uyere demande ka ware ngurnu mo kan anga pension donu farajonga ka ti kana pour que se ka kliro fana woni fe on sara drone to ma bara wore ma fu wore ke mais vraiment ko ya taw sebela parce que moi humain ko ni wo fe bobo aso ni mo yanga ressortissant mbe Garalo koka o Bamako bola yoro woro fana bola olu ko ni hakna ni madama ne ko ma fe ni minfle ni ba fe jamana fana ki en aider pour que ni sera clen kabo parce que sera ni depuis l'indépendance sera molem blalembe bon an wula sa sera tena bo bon on ka yana soro ko baray bon maintenant nous sera ka anjeme ka sera ndla o bambo doro buni ali buni région a développement chamambe sera nyira de bulu ave sigiroma keme fla ani biolo fla ni saba o banga secteur kono no ke Garalo secteur bita ngon ya bela jene nyemoy o ni koko ibe kana deme ni sirakula nafali mɔgɔ mun kan o y'anw sɛnɛkɛlaw ye parce que na sɛnɛfɛnw de bi bɔ sira min fɛ ka bɔ Manakɔrɔ ka taa Buguni an ka fara o kan sira nin ye gouvernement ka sira ye mais a nafa bɔbaga olu y'anw yɛrɛw ye o kama u la hakilina kɛra min u bɛɛ dɔɔni fara ɲɔgɔn kan Bamako ou bien Mali ressortissant Garalo ressortissant be diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ o la regroupement kɔni bɛ kɛ Bamako o bɛ hakɛninw fara ɲɔgɔn kan o hakɛnin minnu ma fara ɲɔgɔn kan o bɛ a wari ci ma n yɛrɛ fana bɛ n na sigida mɔgɔw ladɔnniya an k'i fara ɲɔgɔn kan n y'a sigi jɛkulu 3 jɛkulu fɔlɔ ye Garalo ye yan dugu mun bɛ ka bɔ Siransi la fo ka na fɔ Garalo yan dugu mun bɛ o frontière donc an kɔni ye wele bila o bɛɛ ma olu kana Garalo olu fana bɛ na ala yɛrɛ ma sɔn depuis an y'a daminɛ fɔ bi wele bɛ kɛ wele fana bɛ s'u ma u bɛ na an bɛna tile kɛ ka kaba ta an bɛ kaba ci sira dɔrɔn ni kaba cila mobilitigiw ye yɔrɔ mun to yen mobilitigiw yɛrɛ bɛna tɛmɛ olu fɛ an yɛrɛw ɲɛnɛ donc o y'o yɔrɔ ye filanan ye Kɔjugu ye Kɔjugu ni Garalo cɛ ye kilo 18 mais dugu mun fana bɛ bɔ Kɔjugu la mun bɛ Kɔjugu ni Garalo cɛ donc olu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan Kɔjugu olu fana bɛ taa baara kɛ Kɔjugu donc mobili fana bɛ yen ka baara kɛ n'o tɛ a mobilisation ni bon ma ba ma yɔrɔ si la fɔlɔ quoi n bɛ se ka taa évry dɔw kɛlen kɔni sɔrɔ mais ne ma bɛɛ u ma fɔlɔ dɔw bɛ ka n kɛ fɔ minnu kɛra ɲɛnɛ Ɲoro la région de Ɲoro à peu près a kɔni dɔgɔma ye mɔgɔ 100 o y'a dɔgɔma ye a dɔgɔma ye mɔgɔ 100 moyenne fitini kɔni ye mɔgɔ 100 chaque jour n de y'a f'i ɲɛna groupe 3 ne kɔni n de y'a f'i ɲɛna a fitini a moyenne fitini kɔni mɔgɔ 100 parce que anw de yɔrɔ min filɛ nin sɛnɛkɛdugu de don ni fana y'a ta Mali bɛɛ lajɛlen bi jigi da Sikaso kan bon an bɛ yɔrɔ min na sisan Sikaso fana jigi dalen don Buguni coordination kan n'i ye Buguni coordination fana lajɛ o fana jigi dalen don Garalo kelen ne kan
ka kɛɲɛ ni salo ye an ye 23 000 tonnes sɔrɔ garalo ya 23 000 tonnes de coton graine an y'o bɔ garalo ya mais saron dara san min kan an ye 33 000 tonnes kɛ 33 000 tonnes ba 33 garalo ya kɛ hali ɲina o 33 000 fana hakili b'a la donc vraiment yan kɔni zone Mali yɛrɛ kɛr de ye yan ye kɔɔri sɛnɛyɔrɔ sisan Mali yɔrɔ bɛɛ b'a fɔ ni garalo échoué la dɔrɔn bon i b'a ye o bɛ dadigi Sikaso filiale la bon Sikaso filiale o dun ye Buguni Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana kɛr ye waati nin na. Je connais même certaines qui sont décédées comme ça en cours de route d'ici Buguni, de Garalo à Buguni. Bon, pendant l'hivernage, l'ambulance même s'embourbe avec les malades. Ça, c'est vraiment difficile. C'est le petit centre là qui sauve un peu les femmes. Parce qu'il y a assez de césariennes qu'on peut faire ici. Mais pour les autres malades, il n'y a pas d'autre solution parce qu'il n'y a pas de centre spécialisé. Donc on ne peut pas évacuer les malades en un moment. Donc c'est difficile. On salue réellement la jeunesse. Parce que on est en train de récolter tout. Il y a le maïs, le coton, le sésame. Tout est prêt maintenant. Mais ils ont laissé tout ça pour venir faire cette route. Vraiment, je les remercie beaucoup et je les encourage aussi à faire ça. Face au barado. Votre fausse qui est 80 face au cas. Ni ye garalo sira cogo ye a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ an ye dɔ fɔ garalo la sabula bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko kari tɛmɛnen jamanakuntigi ale taara ngulamunakaw olu ka lithium bɔyɔrɔ in na ye min ye Buguni gouverneur ye a ɲininkara jamana ɲɛmaa fɛ a ka kuma kɔnɔna na a ko jɔrɔnaba minnu b'u la min ye jɔrɔnaba min bɛ bi ni Buguni mara b'o ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ garalo sira ka taa se Manankɔrɔ la a y'o kɛ a ka laɲini filanan ye Buguni bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sabula siraba in a nafa kama gouverneur ye kuma in fɔ a tilara ka sinsin a ka jamanakuntigi ye k'a b'a fɛ u ka u ɲɛsin o ma u ka sigida mɔgɔw ka laɲini min don Buguni bɛɛ ka laɲini don o tɛmɛnen kɔfɛ anw yɛrɛ ye sira in kɛ siɲɛ caman an ye sira in kɛ an y'a kɛ condition sugu bɛɛ la an y'a kɛ personnel la an y'a kɛ moto la an y'a kɛ an sen na an b'a dɔn sira in bɛ cogo min nka ne ye min ye a bɛ ka tiɲɛ parce que fɔlɔ mini minnu tun bɛ a la n'o tun bɛ se k'a to mɔgɔw b'o k'u sinsin yɔrɔ ye ni ko gɛlɛyara ka t'u jɔ ye olu bɛɛ bɛ ka wurukutu ka jigin dɔɔni dɔɔni sira camancɛ yɛrɛ dunnen don ka ban pewu o de bɛ ka geren bi ni gabakuru ye yaasa ka se ka dɔ fɔ a la aw bɔra ka ja min lajɛ sisan an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Bɛnikɔrɔ Sangare ale yɛrɛ ye garaloka ye ale de taara ja in ta k'a yira mɔgɔw la ka baara in kɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ tiɲɛ na an y'a wele a ma gɛlɛya don a la a ko a bɛ na parce que a faso kungo don fɛn caman b'ale fɛ ale bɛ se ka mun fara a kan anw tɛ mun kalama a ko la bɛɛ ni su i nana an ka wele jaabi su in na a diyara n ye kosɛbɛ c'est tout à fait normal Kasim an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sira yɛrɛ bɛ cogo di bi an bɔra k'i ka jaw lajɛ sisan i ye kuma di sɛnɛkɛlaw ma i ye kuma di sɔrɔdasikɔrɔw ma i ye kuma di dugudenw ma minnu yɛrɛ bɛ baara la ka fara ci i ye kuma di olu bɛɛ lajɛlen ma Kasim sira bilama i ni ce fɔlɔ donc an b'i fo garaloka bɛɛ ka foli la parce que i ye fɛn fɛn fɔ o don vraiment a diyara garalokaw ye kosɛbɛ bon malidenya ye nin de c'est à dire que n bɛ bɔ nin yɔrɔ la tɛ an bɛɛ ye Mali de ye comme na bi a tiɲɛna ka tɛmɛ a dan kan i b'a dɔn ka bɔ Buguni ka taa Garalo kilo 55 don mais ka bɔ Buguni ka taa Manankɔrɔ o ye Mali dugulaban ye ani Côte d'Ivoire cɛ frontière la o ye kilo 135
bon nin waati in na n'i ko k'i bɛ taa la 4x4 la Garalo ni Buguni cɛ a nɔgɔyalen heure 3 ye o ye 4x4 ye bon mototigiw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na k'i ka k'i sen na k'o da ka di la ni moto ye parce que taayɔrɔ tɛ yen ni mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ka s'a dan parce que mobili bɛ bɔ sanji nana cogo min na ɲinan 7 mètres cube d'eau supplémentaire a bɛ san 50 bɔ o fana ɲɔgɔn tun ma kɛ o tun ɲɔgɔn ma kɛ san 50 donc n'i ye Garalo ka bɔ Garalo yɛrɛ ka na se Buguni i bɛ bɔ Garalo i bɛ se ka tile su 4 kɛ tigɛkɛnɛ donnen mobili kɔnɔ bɔrɔ manama kɔnɔ san b'a kan n'i bɔra Garalo i bɛ kilo 15 kɛ i bɛna se kɔ fɔlɔ ma tɛgɛcogo t'a la i se ka tɛmɛ ayi tɛmɛcogo t'a la o n'i ko n'i farati k'i bɛ tɛmɛ i bɛ taa parce que mototigi dɔ y'a essayer o ma ye moto ma ye a ma ye ale yɛrɛ ma ye a ma ye a ma ye moto ma ye donc kɛlen bɛɛ siran na parce que chauffeur dɔw tun b'a fɔ k'an bɛ sira maîtriser an b'a dan dɔn mais ji na o na ji bɛ walankatali kɛ pont na ka se degré ma e t'o dɔn donc a dun dogolen don ne wulila ka na k'i b'a dɔn n'i fiyɛ a kan i bɛ taa min i tɛ se ka tɛmɛ donc dɔw tun bɛ su 2 kɛ n'i bɔra Garalo dɔrɔn k'i bɛna Buguni kilo 15 fɔlɔ kasum dɔw tun bɛ su 2 kɛ oui 15 kilomètres i bɛ su 2 kɛ ni ji ma jigin tɛmɛcogo t'i la ka n'i yɛrɛ sɛgɛn bon n'u bɔra yen fana cɛmancɛ la kilo 35 niveau la pont dɔ bɛ yen bon pont yɛrɛ a jɔ kuma mɛnna i b'a dɔn sira in ye Morokile sira de depuis Morokile sira in dilanna Morokile la fɔ bi maga ma k'a la maa si gouvernement si ma tɛmɛ Mali kɔnɔ min delila ka na maga la bon mɔgɔw ko non ko ka ca u bɛna ɲɛsin a ma mais an nana ye k'a fɔ n'an ma wuli k'an jɔ a tɛna kɛ quoi an b'o dɔn quoi an b'o dɔn bon an wuli waati kɔni bɛnna cɛmancɛ fanga ma k'a fɔ k'an jiginna mɔgɔ la cɛmancɛ fanga la o tɛ parce que cɛmancɛ fanga bɛɛ b'a dɔn fɛn min don nafolo yɛrɛ tɛ bolola ka se o niveau ma mais an wulila ka bɛn n'o de ye parce que sira in fana fɔ ka fɛn dɔ de faamuya an yɛrɛ fana ka mɔgɔw dɔw bɛ yen minnu ye ɲɛmɔgɔya kɛ ka tɛmɛ politiki mɔgɔw don sira in tun kɛra jagokun y'u bolo cogo di sira in olu fana tun y'o k'u ka fɔnɔ commerce ya sira in tun ye jagokun de ye a kana se ka fewu o tuma u ye wari caman minɛ k'a bɛ taa dilan a ma dilan wa ou bien u tun bɛ layidu ta mɔgɔw ye ko n'a ye kala ta n ye an bɛna dilan de o de don parce que a jagokun tɛ u kana wari minɛ k'u bɛ taa dilan dɛ mais jagokun ye mun ye u bɛ chantage de kɛ n'aw ye kala ta anw ye n'a ye kala ta an ye an bɛ sira dilan n'a ye kala ta an ye an bɛ sira dilan a si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ a bɛɛ y'an ka mɔgɔw de bon an nana faamu sisan k'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka compter mɔgɔ fanga kan ka tɛmɛ i yɛrɛ fanga kɔ an ka politiki mɔgɔw sen bɔ nin ko in na donc an kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen a bɛ retraite la sisan un ancien professeur de l'enseignement supérieur ani UNICEF cadre kɔrɔ dɔ ale y'an fara ɲɔgɔn kan a ko an ma ko n bɛ min fɔ ye n'a ko k'a bɛ mɔgɔw wele aw ka wara la o k'a sɔrɔ a kun b'aw bolo a min bɛ se min na o k'o fara ɲɔgɔn kan bon an fana bɛ taa so an bɛ taa fɔ mɔgɔw ye dugu o dugu bɛ yen ko a bɛ sirada la hali n'i tɛ sirada la i ka fɛn bɛ tɛmɛ a fɛ an bɛ dugutigi bɛɛ wele an bɛ réunion kɛ an b'a f'u ye bon dugumɔgɔw ka baara ka kɛ ka gabakurun bɔ an bɛ lettre ci CMDT ma u k'an dɛmɛ n'u sera ka mobili d'an ma n'u ye carburant yɛrɛ k'a kɔnɔ alhamdulilayi n'u ma k'a kɔnɔ an b'a ɲɛɲini mais ala y'a kɛ CMDT ye lettre jaabi u ye mobili d'an ma mobili 2 donc ça veut dire que don o don dugu 2 bɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ u ma jɔ ɲɔgɔn simultanément k'a sɔrɔ u si ma don si gasi la donc maintenant dugu o dugu ni baara bɛ kɛ maa 100 de bɛ fara ɲɔgɔn kan ça veut tile o tile donc tile o tile o maa 100 min bɛ fara ɲɔgɔn kan olu balo o tɛ se u bɛ kɔribɔ bila ka kabatigɛ bila ka kabakari bila ka ɲɔtigɛ bila donc maintenant a tɛ se k'a fɔ fana ko balo min b'u bolo k'u k'o ta ka n'u yɛrɛ balo terrain kan donc an minnu bɛ kɔfɛ ko ala fana y'an garisɛgɛ don kɔfɛla la wari b'i kun wari t'i kun i bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ pour que ko dɔ ka kɛ an y'o de fara ɲɔgɔn kan donc a tun bɛ bɛn dɔgɔfura o dɔgɔfura mɔgɔw balo bɛ bɛn ba 20 de ma donc
u ye wele da mun bɛ retraite la par exemple Issouf Sangare min tun bɛ ka kuma c'est un lieutenant à la retraite non seulement k'a y'a ka cotisation sara a ko bon ne bɛ retraite la janni n ka n sigi Bamako ni ne yɛrɛ bɛ terrain kan denmisɛnninw bɛ courage sɔrɔ donc ale ye kalo 3 de kɛ yen préparation na pour que baara ka daminɛ hali bi a ma bɔ yen fɔlɔ a bɛ halisa hali sisan sigilen bɛ yen ni nin ko nɔgɔyara a bɛ bɔ yen donc an b'o yɔrɔ de la sisan ayiwa Ben bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko tuma caman gouvernement wo ou bien mɔgɔ wɛrɛw wo u b'a fɔ ko nafasɔrɔ sira jumɛn b'aw ka yɔrɔ la n'an bɛ taa goudron ta yen goudron yɛrɛ kun kɛra de fo n'a sɔrɔ i ka siraba bɛ se ka nafa ladon jamana kun nafasɔrɔ sira jumɛn bɛ Garalo kɔnɔna na bon ne Garalo d'abord cakɛdugu don c'est-à-dire a dugukolo ka ɲi a bɛ mɔgɔw jaabi ni ka bɔ Buguni fɔ Manakɔrɔ n'i y'a jate minɛ a bɛ fɔ min ma ZPA n'o ye zone de production agricole ye o 27 de b'a kɔnɔ 27 Garalo kɔnɔ voilà donc mais 27 ni coopérative conteneur min b'a kɔnɔ a bɛ bɛn 209 de ma ça veut dire que Garalo dɔrɔn kɔɔri la san o san u bɛ min bɔ en moyenne tonne ba 33 o kɔɔri kaba ko tɛ sɔ ko tɛ ɲɔ ko tɛ balo ko tɛ donc ni o kɔɔri dɔrɔn ye bon alors que n'i ye Mali yɛrɛ kɔɔri yɛrɛ jate minɛ bi Mali ni ye Sikaso ye bon Sikaso fana a ka coordination na Buguni bɛ a ni fɛ bon Buguni fana ni dun ye Garalo zone in de et donc ça veut dire que comme Mabou y'a fɔ cogo min na ça veut dire que ni échec kɛra anw fɛ yen dɔrɔn c'est un échec national a kana se k'aw la fiyewu donc n'a ma ɲɛ aw fɛ yen non n'a ma fura yɛrɛ t'a la kasum fura foyi t'a la o kɔɔri dɔrɔn ye o ma balo tɔw dun n'i ye tigɛ jate minɛ mois de juin fo ka taa se septembre ma diɲɛ tɛnɛn o tɛnɛn araba o araba juma o juma ni mobili ma chargé anw fɛ o camion 10 tonnes tan ye tiga kɛnɛ donc n'i y'o jate minɛ kaba kɔni tɛ kaba la anw fɛ hali sisan n'i taara i bɛ taa sɔrɔ baramuso wo fɛn o mɔgɔ bɛ kaba yɛlɛma a bɛɛ ka lasigiden sigilen bɛ yen wa n'i ye u ka magasinw jate minɛ ni fɛn tɛ min ka magasin kɔnɔ o tonne 50 tonne 60 tonne 70 kaba la o ye balo bɔlen kɔfɛ a la denmisɛnninw ka fɛn mun bɛ san école-fɛnw ni selifiniw ni fɛnw bɛ kaba mun bɛ feere ka ko y'olu de donc ça veut dire que zone min don en réalité a production capacité ka bon wa bagan mara fana la fila caman bɛ yen a bɛ fɔ k'u bɛ taa ni bagan ye Côte d'Ivoire mais u bɛ na anw ka yɔrɔ de la u bɛ taa n'a ye Manakɔrɔ u bɛ na ne anw ka yɔrɔ de la bon maintenant de sisan ni mois de mars banna ka taa mai daminɛ nin na o b'a sɔrɔ anw ka yɔrɔ fɛnw bɛ ka commencer ka ja u bɛ don Côte d'Ivoire mais u bɛ min kɛ Côte d'Ivoire dugukolo kan a tɛ kalo bɔ u bɛ tila ka segin ka na ni san ko cɛw dɔrɔn u bɛ na donc n'u nana ni u bɔlen fɔ mois de juillet donc ça veut dire que u bɛ mɛn aw fɛ u bɛ taa min k'anw fɛ u t'a kɛ Côte d'Ivoire aw bɛ min kɛ anw fɛ u t'a kɛ Côte d'Ivoire et éventuellement anw fana ka yɔrɔ la bi mɔgɔ o mɔgɔ k'a bɛ kɔɔri caman sɛnɛ a bɛ kaba caman sɛnɛ u bɛ bagan fitini minnu mara a bɛ caya yɛrɛ de bon ni baganw ni fɛnw ni sɛnɛkɛfɛnw mun bɛ sɛnɛ samiyaji fɛ n'o olu tɛ se ka feere bon n'aw seginna n'a ye ka na anw ka yɔrɔ pluviométrie ka foyi tɛ se ka k'a la o a bɛ falenni daminɛ mobili yɛrɛ kɔnɔ sango a nalen to dugu ma ko ni kuma bannen di n'a ma taa a bɛ falen n k'a bɛ falenni daminɛ parce que u b'a fɔ an fɛ yen ko tigɛlakɛnɛ c'est à dire que o fana y'a ka marché de mɔgɔ minnu bɛ yen k'u ka denmisɛnninw kan k'u ka école ta fɛrɛw ni fɛnw ɲini ne tigɛ olu bɛ taa tigɛ kari fɛ yen a bɛ tila sara duuru u bɛ kelen de ta o kelen in fana u b'o de fara ɲɔgɔn kan u b'a feere lundi u b'a feere mercredi u b'a feere vendredi bon maintenant olu fana b'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan bɔgɔmaw don k'a don bɔrɔ kɔnɔ donc n'a nana ni sanji y'a gosi su fila a tɛ se ka bɔ fɛn kɔnɔ tigɛ bɔrɔ ni bɔgɔ mun bɛ tigɛ bɔrɔ kɔnɔ tigɛ mana n'a sera o ma a bɛ falen daminɛ bon n'a nana e b'a bila min
bila yɔrɔ t'i bolo i b'a bila min donc o tigɛw kɔni o bɛ kɛ tiɲɛni de a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ fo b'a fɔ ko dingɛba min bɛ sira cɛma a tɛ t'o la fani tigɛ kɔni b'a dɔn tigɛ sɛnɛlen tigɛ si sannen k'a sɛnɛ ka kalo 3 kɛ k'a kari ko ka taa kɛ ka dingɛ la fa a mago sa a y'o mago sa ka bon ni fɛn bɛɛ ye o. ayiwa Ben an y'a ye k'a fɔ aw ka sira in a hukumu kɔnɔna na wulikajɔ caman kɛlen don est-ce que sira in fan dɔ ka ɲi wa ou bien parce que ne famana ma ne bɔra 2020 subhanallah donc ne bɛ bɔ yen tuma min na o y'a sɔrɔ taama bɛ se ka kɛ camancɛ in na kilomɛtiri caman tilema wagati mais bi est-ce que fan dɔw bɛ yen minnu ka fisa wa bon parce que e ka reportage la an ye k'a ye a bɛ n'a fɔ yɔrɔ dɔw ka fisa daminɛ dɔw ka fisa bon o déviation de ye o i ɲɛ bɛ yɔrɔ minnu na k'a ka fisa o déviation de c'est à dire que o de y'a to ne i bɛ sira in kan f'a ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ sira in dɔn bi parce que ni sira yɔrɔ mun tiɲɛnen don kosɛbɛ tilema donc n'i t'a dɔn i tɛ se ka taa i tɛ se ka taa o parce que tilema in na sira yɔrɔ mun tiɲɛnen don kosɛbɛ i bɛ n'a sɔrɔ sira dɔ kɛlen don k'a lamunumunu donc n'i ye mobili dɔ kun bɔlen ye ko poussière b'a kɔ i b'i jɔ o ka tɛmɛ pour que parce que n'i don bɔgɔ n'i fili gɔngɔn na i ni mototigi dɔ bɛ se ka kunbɛn i ni wotorotigi dɔ bɛ kunbɛn f'i k'i jɔ o gɔngɔn ka tɛmɛ i b'i tɛmɛ o gɔngɔn ka tɛmɛ o de y'a to n k'i ma ka bɔ Buguni bi ka taa Garo kilo 55 4x4 kura i bɛ heure 3 de kɛ i bɛ heure 3 kɛ fura yɛrɛ t'a la bon c'est pour cela a sira in kɔkɔlɔ ka bon mɔgɔ opération tɛ se ka kɛ Garo opération non opération tɛ se ka kɛ Garo o tuma mɔgɔ banabagatɔ bɛ bɔ cogo di o banabagatɔ évacué tɔ fɛn bɛ sira bila comment dirais-je ambulance bɛ sira bila ou bien secousse bɛ digi u la ne yɛrɛ bɛ k'a f'i ye j'ai été ambulance à Garo pendant 1 mois an ka association dɔ bɛ yen ko IDCG a bɛ Faransi u ye wari fara ɲɔgɔn kan ne ye ambulance san n taara n'a ye Garo n ye kalo 1 de kɛ k'a boli pour que ka wari bila kɛsi kɔnɔ mais o yɛrɛ la ne tun bɛ k'o kɛ parce que n y'a f'u ye n ko ni banatɔ mana ka bana mana juguya cogo o cogo n'aw y'a ta k'a bɛ vitesse kɛ n'a tɛ se n'a ye Buguni a tɛ se ka boli vitesse la non i tɛ se ka boli vitesse la et pourtant an tun ye disposition bɛɛ ta par rapport à l'état de la route ka fɛn armoire de comment barangal dilan ressort bɛ min na min bɛ pousser an y'a dilan ne yɛrɛ de bolo taara dilan Jikɔrɔ ni centre la k'a bila a kɔnɔ n ye kalo 1 kɛ ka boli mais ne ye banatɔ mun ta olu ko tɛ ne mɔbili ma 6 mois 8 mois sɔrɔ a tiɲɛna a ye chauffeur kɛ kɔni ale b'i digi dɔrɔn i bɛ ka cɛmancɛ mun fɔ a ye sira bila ye ka taa nɛrɛsun dɔ minɛ kɛrɛfɛ a ye mɔbili ka carrière jɔra ye mais sisan aw bɛ ka baara min kɛ o bɛna na kɛ cogo di parce que n y'a ye k'a fɔ fara ta b'a la a bɛ n'a fɔ fara kɔni an b'o y'aw ka sira kɛrɛfɛla ye ale bɛ dugu dɔw la wari bɔ tɛ ale kɔnɔna a bɛ taa ale ta ka na n'a ye c'est que jeunes labɛnnen mais baara in yɛrɛ kɛlen don a labɛnnen don cogo di aw bolo a n'a bɛ fɛ ka wagati joli k'a la parce que sɔɔni fana i bɛna na mɛn sisan ko funteni sera tuguni bon baara in daminɛna an b'a kalo 2nan de la donc baara in dingɛ belebele fɛn tun ye problème ba ye bi alhamdulilayi o fara olu la fara ala ni jeunesse ka mobilisation dans les différents villages o kɔni kuma bɔra la bi dingɛba bɛ fara bi voilà ni fara ye maintenant an ye dɛmɛ min ɲini CMDT fɛ c'est à dire que u ka ingénieurs bila ka na ka sira ka yɔrɔ ninnu lajɛ bon ji tun bɛ sigi yɔrɔ mun na n'a kɛra dingɛ dun ye ni mansin nana ka fara ninnu ci ka dalakɛɲɛ n'u y'a bɔgɔ k'a kan mais u k'u jija ka sira kɛrɛfɛla ka se ka ji tɛmɛ sira dilan kɛrɛfɛla la de manière que ji kana na jɔ tuguni ni ji mana jɔ tuguni en ce moment dingɛ mun na fara san 1 san 2 a bɛ se k'o teni donc o kɔni ye an ka laɲini ye bi bon an b'o démarche de kɔnɔ mais duguden yɛrɛ bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya tan cogo la yɔrɔ kɔni i y'a fɔ cogo min na o kan ka to sen na parce que sira kan ka lakɔlɔsi fana mais minnu fana bɛ yen n'olu bɛ tɛmɛ sira kan est-ce que fɛɛrɛ tigɛlen don parce que an b'a ye k'a fɔ kamiyɔnbaw kɔni ka sira yɛrɛ de don kosɛbɛ kamiyɔnbaw ka sira don ani ditɔnniw ni fɛnw olu ka sira yɛrɛ de don kosɛbɛ est-ce que fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan o fana ka to ka aw dɛmɛ pour que a ka se ka baara ninnu entretien kɛ cogo min na duguw kɔnɔna na bon pour l'instant fɛɛrɛ ma tigɛ parce que n'i ko k'i b'o fɛɛrɛ tigɛ fo baara in ka ban parce que an ye min jate minɛ don n'a nata baara kɛtaw don ni ala ye jamana kɔni kɛ nafɛn ye ka an dɛmɛ donc jamana b'a gérer a k'a ka gérer a bolo cogo min na mais ni o ma kɛ ni baara in kɛra ta k'a ban bon mairie mɔgɔw bɛ sigi dugu ka wari de minɛ mɔgɔw la
k'a fɔ ko droit de passage mais au droit de passage maintenant jati de bɛna minɛ a kan sisan an ka réflexion bɛ bɔ a kan a ma ka di mairie ma tuguni parce que an bɛ nin baara in na bi an kɔrɔkɛ mun ni fɛn minnu ye ɲɛmɔgɔya ta a dɔw b'u ka retraite tila bi parce que cotisation fana ma nɔgɔ jamana bɛ cogo min na i b'a kalama mɔgɔw b'a la bi ni a ka denbaya tun bɛ 230 dun kalo la bi denbaya ka dunta tɛ tɛmɛ 15 kan u bɛ k'o wari in ci ka taa hɔrɔnya kama parce que n ye mɔgɔw bila a la n ye layiru ta bon maintenant ni mairie mɔgɔw y'u sigi k'o kɛ o ko lajɛ donna nataw hakilina bɛna boli a kan baara in bɛ kɛ cogo di wari min bɛ bila mairie la est ce que a bɛna taa mairie la tuguni a tɛna taa kɛsi de bɛna sigi mairie fana y'aw ta de ye oui mais bon est ce que mairie y'an ta ye yan parce que e bɛ mali mairie ko kalama o a bɛ mairie tɛ mɔgɔ ta ye mali la dɛ parce que a b'a fɔ ko dugudenw kɔni ta y'u ka mairie dugudenw ta tɛ maire ye dɛ ni jani maire ka sigi dugudenw ta don mais ni maire sigira c'est comme député a bɛ k'a yɛrɛ ta ye o ni min sigilen bɛ gɛrɛlo n'a ye dɔɔni sɔrɔ a bɛ so dɔ jɔ buguni a bɛ yɛlɛma a bɛ na ni réunion mu ye ni député fana sigira ni faama tɛ ka taa aw ka dugu la a bɛ député ye n ko mali ko y'o de donc mais nin bɛɛ réflexion ko de donna nataw la an k'a ye an k'a dɔn k'a fɔ n'i sigira jamana kunna i sigira dugu kunna i sigira togoda kunna baara ɲuman de b'a to i bɛ mɛn a la baara ɲuman de b'a to mɔgɔw bɛ nata i nɔfɛ ayiwa bɛɛ ni an ye dɔ kɛ kuma na an b'a dɔn fana k'a fɔ laɲini nataw an na ɲɔgɔn sɔrɔ fana inshallah ye ɲɛbila ye inshallah ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye welewele dakan jumɛn ni kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ welewele dakan min bɛ ne bolo a ka d'an ye bi jamana ɲɛmɔgɔw vraiment u ka sirako in kɛ sɛbɛ ye parce que gouverneur y'a fɔ kaban ale ye anw ka sigida ɲɛmɔgɔ fɔlɔ de bon ne a donna ale ka laɲiniw kɔnɔ k'a kɛ